Onji oniyatuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye tarata ye juillet kalo tile 28 san 2026 aw ka dɔn kibaru ni o wagati selen sani an da se an bi kunnafonibaw ma ni k'olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ni k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba m'an bolo ni k'olu dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ min an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni cɛsirilen bɛ opération kɛli la jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa min yɛrɛ kɔni malidenw n'u bololafɛn olu ka lakana ka se ka sabati u sigiyɔrɔ la ko hukumu la sanga ani wagati man yɛrɛ kɔni bɛ wuli ni ka opération kɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka banbaci walima si la to ne ka bɔ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna kari tɛmɛnen juillet kalo tile 26 san 2026 min ka état major général des armées ale bɔnni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko sibiri tɛmɛnen juillet kalo tile 25 san 2026 komi an ka Mali fintigilakaw ye ko opération baw yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔnɔ Kidali ale ni Jabali localité yɛrɛ kɔnɔna k'an ka Mali fintigilakaw ye ni opération minnu kɛ opération min yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu ma dɔw de ma ko opération yɛrɛ kɔni kɛra sebaya bɛ an ka Mali fintigilakaw bolo ka da ka opération nin kɔnɔna na u sera ka dimi juguba de don banbaci wale jɛkulu maaw yɛrɛ kɔnɔna ni localité saba ninnu kɔnɔna na Alisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération ko yɛrɛ kɔnɔ o ko mina i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kalama cogo an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw n'u jɛɲɔgɔnw ye olu kɔni cɛsirilen bɛ opération kɛli la jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa min yɛrɛ kɔni malidenw n'u bololafɛn olu ka lakana yɛrɛ kɔni ka se ka sabati o ko hukumu de la ko opération dugukolo ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kari tɛmɛnen juillet kalo tile 26 san 2026 min ka état major général des armées ale bɔnni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna k'an ka Mali fintigilakaw ka patrouille dɔ yɛrɛ kɔni ni banbaci wale jɛkulu maaw yɛrɛ kɔni karila ɲɔgɔn na k'o kari ɲɔgɔnna in yɛrɛ kɔni kɔfɛ min an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni banbaci wale maa minnu bolila ni ka bɔ yen nɔ continuera ni ka banbaci wale maa ninnu su ko yɛrɛ kɔni kɛra sababu n'an ka Mali fintigilakaw taara bɔ banbaci wale maaw ka base de repli dɔ yɛrɛ kɔni kan wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu n'an ka Mali fintigilakaw olu sera ka tiɲɛ don banbaci wale maaw ka base de repli 2 yɛrɛ kɔni na an ka jamana localité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min an ka lakana tigilamaw yɛrɛ kɔnɔ olu fana b'u seko n'u y'i damayiraw yɛrɛ kɔni kɛ Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana sabati la o ko hukumu de yɛrɛ de kɔnɔna sanga ani wagati an ka lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni bɛ opération kɛ walasa min yɛrɛ kɔni suyɛnnikɛlaw ale ni walejugukɛlaw ye ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ka fɛɛrɛ tigɛ ni ka boloda mani yɛrɛ kɔni ka k'u don wo la teliya la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko juillet kalo tile 21 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni yirimajɔ commissariat de police cɛ don k'olu kɔni u bolo da maa saba yɛrɛ kɔni kan u y'u boloda ni maa saba k'a kɔni yiralen don k'a fɔ ko maa saba yɛrɛ kɔnɔna maa fila bɛ yen nɔ bisa bɛ kɛ o la k'a fɔ k'olu ka baara bɛnnen don moto suɲɛ yɛrɛ de kɔni ma maa kelen tɔ in yɛrɛ kɔni bisa bɛ kɛ k'a fɔ k'ale ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don moto suɲɛniw yɛrɛ kɔni yɛlɛmali la ni k'a feere jamana in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ko hukumu lamɛn yirimajɔ commissariat de police ma u bolo da maa saba kan ni k'u bɛɛ lajɛlen kɛ wo la min an ka Bamakɔ direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence maaw ye ni o ye DGCC maaw yɛrɛ kɔni sanga ani wagati olu kɔni cɛsirilen bɛ opération de contrôle la jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka contrôle yɛrɛ kɔni kɛ min yɛrɛ kɔni an malidenw yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka an ka lakana yɛrɛ kɔni sabati fɛn juguw kɔlɔlɔ ma o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na don tɛmɛnenw na ko min yɛrɛ kɔni an ka Bamakɔ DGCC maaw yɛrɛ kɔni k'olu y'u bolo da suman caman yɛrɛ kɔni kan supermarché dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Bamakɔ kɔnɔna na a kɔni yɛrɛ k'a fɔ ko DGCC maaw y'u bolo da ni suman minnu yɛrɛ kɔni kan ko ni suman yɛrɛ kɔni kun donna jamana kɔnɔdenw fɛ a kun bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka kɔlɔlɔ yɛrɛ kɔni se jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛyako ma o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni min yɛrɛ kɔni DGCC maaw y'u teliya ni k'u bolo da ni fɛn kofɔlen nin kan ɲɔni a kana na san jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ a bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi États-Unis ale ni Iran olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn bonni yɛrɛ kɔni baaraw yɛrɛ kɔni jɔ wa min yɛrɛ kɔni États-Unis yɛrɛ kɔni ale y'a yira k'a fɔ k'a kɔni Iran bonni yɛrɛ kɔni jɔ walasa ka se ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ani Iran ka se ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ɲɔgɔn cɛ la k'u bɛna n'a lajɛ n'a sɔrɔ kuma ɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni bɛ se ka dankari kɛlɛ in yɛrɛ kɔni na ko nka min yɛrɛ kɔni États-Unis n'a sɔrɔ kuma ɲɔgɔnya in ma se ka dankari ani Iran ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni na ko siga foyi yɛrɛ kɔni t'a la États-Unis yɛrɛ kɔni bɛ continuer a ka farako nin kɛli fɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma wa min yɛrɛ kɔni
kɔni États-Unis o y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni pɛrɛnnen don ne ka misili ale ni fɛnjugubaw yɛrɛ kɔni fili ka taa Iran jamana kɔnɔna na ko nka min yɛrɛ kɔni Donald Trump n'o ye États-Unis jamana ɲɛmaa ale kɔni ye décision yɛrɛ kɔni ta k'a bɛna n'a to fɔlɔ min yɛrɛ kɔni négociation ye olu ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la ko négociation yɛrɛ kɔni ma nɔbɔ ko siga foyi t'a la min yɛrɛ kɔni kɛlɛ ko bɛ daminɛ tuguni u bɛ kɛ wagati dɔ la a y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni Iran ma olu fɛnɛ bɛ k'a yira k'a fɔ ko ni États-Unis yɛrɛ kɔni frappe jɔ k'olu fɛnɛ yɛrɛ kɔni b'a jɔ wa ni États-Unis olu yɛrɛ kɔni attaqué k'olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ b'u ta sira États-Unis na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔnɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi don kibaru kɔnɔna na. Min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni sanga ani wagati olu kɔni cɛsirilen bɛ opération kɛ la ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu ma yɛrɛ kɔni ma ko hukumu de la sanga ani wagati min an ka Mali fintigilakaw olu bɛ wuli ni ka jamana lakɔlɔsi ale la lakanani baaraw yɛrɛ kɔni kɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka banbaci wale maaw si latunu ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ka da kɛ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni banbaci wale jɛkulu ma olu yɛrɛ de kɔni menacé malidenw yɛrɛ kɔni ka lakana sabatili kow yɛrɛ kɔni ma o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na kari tɛmɛnen juillet kalo tile 26 san 2026 min y'a état-major général des armées ale kɔni bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔ état-major b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko ka an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni to jamana lakanani a lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni na an ka jamana localité dɔw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw k'u kɔni sera ka dimi juguba de don banbaci wale jɛkulu maaw la état-major général des armées ka kɔrɔfɔ la ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko civil tɛmɛnen juillet kalo tile 25 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛkɛlɛkɛminɛw k'olu yɛrɛ kɔni tun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw la don kofɔlen na ko ka sanfɛkɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la o kɔni taara bɔ banbaci wale jɛkulu maa caman yɛrɛ kɔni kan minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ boli la moto yɛrɛ kɔni sanfɛ ɲɔnɔ localité yɛrɛ kɔni na a kɔni yirala k'a fɔ komi an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛkɛlɛkɛminɛw olu kɔni bɔlen ni banbaci wale maa yɛrɛ kɔni ka kuma girinni ka farapu kɛ u bɛɛ n'a ka banbaci wale maa yɛrɛ kɔni nana minɛ ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni jaabi y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ni banbaci wale maa ninnu minnu tun bɛ boli la moto kan ko wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na olu sen donna binkani wale dɔ la min kɛra ni ka ɲɛsin Tɔngolo Kura village sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ma ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Masina cercle de kɔnɔna ni yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ Segu région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko sanfɛkɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni kelen ni ka jaabi sɔrɔ u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u yɛrɛ kɔni frappe kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu ma yɛrɛ kɔni ma ko frappe yɛrɛ kɔni kɛra frappe ɲumanba ye ka da k'a kɛra sababu ni ka banbaci wale jɛkulu maa caman yɛrɛ kɔni faga état-major général des armées ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni tilalen ni opération yɛrɛ kɔni na ko ma ko yɛrɛ kɔni ka ɲi ta k'alisa min yɛrɛ kɔni sanfɛkɛlɛkɛminɛw k'olu continuera jamana lakɔlɔsili baaraw la ko ka sanfɛkɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la k'u kɔni taara bɔ banbaci wale jɛkulu JINIM ale ni FLA maaw yɛrɛ kɔni kan maa dɔw yɛrɛ kɔni kan Kidali région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko sanfɛkɛlɛkɛminɛw bɛ bɔ ni banbaci wale maa yɛrɛ kɔni kan wagati min na o y'a sɔrɔ u tun bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan la ni localité in na ko sanfɛkɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni bɔlen ni banbaci wale jɛkulu maa yɛrɛ kɔni kan o ma girinni ka frappe kɛ ka ɲɛsin u ma sanfɛkɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni mɛnna u lakɔlɔsili baaraw la walasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛ ka dɔlɛliw kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni sɔrɔ min b'a yira k'a fɔ ko banbaci wale jɛkulu maaw don ko sanfɛkɛlɛkɛminɛw kelen ni k'o jaabi yɛrɛ kɔni sɔrɔ o de kɔfɛ u ye frappe kɛ ni ka ɲɛsin ni banbaci wale jɛkulu maa yɛrɛ kɔni ma ko frappe yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni banbaci wale jɛkulu maa fo ka taa se matériel logistique fɛn fɛn tun bɛ u bolo frappe yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka tiɲɛni don a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ko sanfɛkɛlɛkɛminɛw tilalen ni opération yɛrɛ kɔni fɛnɛ na tuguni halisa u continuera jamana lakɔlɔsili baaraw fɛ ko ka sanfɛkɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la o kɔni taara bɔ banbaci wale jɛkulu maaw yɛrɛ kɔni ka pick-up dɔ yɛrɛ kɔni kan ni pick-up yɛrɛ kɔni kun falen yɛrɛ kɔni kun don maramafɛnw ale ni kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ de kɔni na ko sanfɛkɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni bɔlen ni ko in yɛrɛ kɔni kalama o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni banbaci wale maa yɛrɛ kɔni u tun bɛ Jabali localité yɛrɛ kɔni na ko wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye sanfɛkɛlɛkɛminɛw olu kɔni mɛnna ni ka maa yɛrɛ kɔni lakɔlɔsi kosɛbɛ ka jateminɛw kɛ ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ ko ɲuman ko sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni jaabi bɔlen o yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni an ka sanfɛkɛlɛkɛminɛw ye olu kɔni ye frappe kɛ ni ka ɲɛsin pick-up in yɛrɛ kɔni ma a kɔni yirala k'a fɔ ko pick-up in yɛrɛ kɔni kofɔlen yɛrɛ kɔni ko maramafɛn jugumanw tun b'a kɔnɔ banbaci wale jɛkulu maa dɔw fɛnɛ tun bɛ a kɔnɔna na ko frappe in kɛra sababu ni ka olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na ko pick-up in yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛrɛfɛ la banbaci wale jɛkulu maa dɔw tun bɛ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tun bɛ moto yɛrɛ kɔni na ko frappe in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni k'olu maa caman fɛnɛ bɔnɛ u ni yɛrɛ kɔni na communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye état-major général des armées ale bɛ hakili sigi kuma fɔ maliden bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu cɛsirilen bɛ ni ka opération kɛ ni cɛsiri baara kɛ ko ɲuman ale ni kɛlɛ ɲɛdɔn yɛrɛ kɔni Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa min yɛrɛ kɔni malidenw n'u b'o lafiya ka se k'olu ka lakana sabati o sigiyɔrɔw la ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔ min yɛrɛ kɔni ale état-major général des armées a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin malidenw yɛrɛ kɔni ma k'alisa an ka continuer an ka Mali fintigilakaw jukɔrɔma don wa an ka danaya ta ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw
yɛrɛ kɔni ma ni kɛlɛ in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi halisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka opération kow yɛrɛ kɔni hokumu yɛrɛ kɔnɔna i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min sanga ani wagati min an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu bɛ wuli ne ka opération kɛ walasa ka se ka banbaci wale maaw si lasonni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na wale yɛrɛ kɔni kɛ kun de walasa min an malidenw n'an bolo lafiya an ka lakana ka se ka sabati an sigiyɔrɔ la o ko hokumu yɛrɛ de kɔnɔna kari tɛmɛnen juillet kalo tile 26 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka état major général des armées ale bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko opération dugukolo ko hokumu yɛrɛ kɔnɔna ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna komi an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni n'u dɛmɛnen don u jɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni fɛ k'u yɛrɛ kɔni n'u jɛɲɔgɔnw jɛra ɲɔgɔn fɛ ni ka opération yɛrɛ kɔni kɛ banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni kama an ka jamana localitéw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état major général des armées ka kɔrɔfɔ la ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu kun bɛ patrouille dɔw yɛrɛ de kɔnɔna an ka jamana localité dɔ la ko k'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni to patrouille kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna o kɔni ni banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛnna wale in kɔfɛ min an ka Mali fintigilakaw n'u banbaci wale jɛkulu maa yɛrɛ kɔni u karila ɲɔgɔn na kosɛbɛ ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ɲɔgɔn cɛ la ko banbaci wale jɛkulu maa y'a dɔn k'a fɔ k'u tɛna se an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni na u minnu yɛrɛ kɔni ni sera ka kisi olu bolila ka taga u ka boli yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min an ka Mali fintigilakaw ye olu kɔni tugura u ka walasa ka se ka u si togo min maa yɛrɛ kɔni na taa u dogo yɔrɔ min na ka se k'u bɛɛ lajɛlen dɔn o yɛrɛ de kɔni sen fɛ ko an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni kelen ne ka banbaci wale maa yɛrɛ kɔni suifu ka base yɛrɛ kɔni na ko an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni selen yɔrɔ in na o renseignement yɛrɛ kɔni ta renseignement yɛrɛ kɔni kɛra sababu n'an ka Mali fintigilakaw y'a faamu k'a fɔ ko banbaci wale jɛkulu maaw yɛrɛ kɔni ka base de repli dɔ bɛ yen Congo Jani secteur yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ne nin yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ yen sa localité sud ouest yan fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu kelen ne ka banbaci wale jɛkulu maa yɛrɛ kɔni ka nin base kofɔlen yɛrɛ kɔni localisé ni localité in yɛrɛ kɔni na ko frappe jugumanba kɛra ne ka ɲɛsin ni base kofɔlen yɛrɛ kɔni ma ko an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni tilalen ni opération yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw ye olu kɔni kun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni na ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la u taara bɔ banbaci wale maaw ka base de repli wɛrɛ yɛrɛ kɔni kan ɲɔnɔ localité nord est yan fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko kabini an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɔra banbaci wale jɛkulu maa yɛrɛ kɔni kan ni base in yɛrɛ kɔni kan an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni b'a bila da kelen da la bilen u ye opération belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni labɛn walasa ka se ka taa base in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni halaki ko opération ko yɛrɛ de kɔni hukumu kɔnɔna na min kɔni an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu kɔni ye frappe kɛ ne ka ɲɛsin banbaci wale maa kan ni base de repli yɛrɛ kɔni ma wale min kɛra sababu ne ka base in yɛrɛ kɔni tiɲɛ communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min état major général des armées ale kɔni b'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw k'olu yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer opération de recherche yɛrɛ kɔni fɛ walasa ni frappe nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na banbaci wale maa minnu ni kisira n'olu sera ka boli ka bɔ yɔrɔ in na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka boloda olu kan hali ni frappe min kɛra ne ka ɲɛsin banbaci wale maa daga sigiyɔrɔ in yɛrɛ kɔni ma jaabi minnu yɛrɛ kɔni bɔra o frappe in na ka se k'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dɔn ale ni halisa ka continuer ka jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni état major général des armées communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ sinsin a kan kosɛbɛ hali ni an ka Mali fintigilakaw halisa u cɛsirilen bɛ banbaci wale maaw kɛlɛli la Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na o ko hukumu de la a bɛ hakilisigi kuma fɔ Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ka layidu yɛrɛ kɔni ta ko min an ka Mali fintigilakaw halisa olu bɛ continuer u ka opération yɛrɛ kɔni kɛli fɛ ni cɛsiri ye ale ni baarakɛko ɲuman ye Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa min yɛrɛ kɔni malidenw n'u bolo lafiya olu ka lakana ka se ka sabati wa Mali jamana ka se ka kɛ Mali jamana kɔnɔdenw tɛ o ko hukumu yɛrɛ de kɔni a bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma halisa an ka continuer an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don wa an ka danaya ta ne ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma u ka nin cɛsiri baara in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni an ka lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni olu fana bɛ k'u seko n'u damayira yɛrɛ kɔni kɛ jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana sabatili ko yɛrɛ kɔni na o ko hukumu de la sanga ani wagati an ka police nationale maaw yɛrɛ kɔni bɛ wuli ne ka opération kɛ zone ale ni walijugukɛlaw yɛrɛ kɔni ma walasa maa min yɛrɛ kɔni ka degun kana na se jamana kɔnɔdenw ma cogoya si la o ko hukumu yɛrɛ kɔni na ko don tɛmɛnenw na min yɛrɛ kɔni yirimajɔ commissariat de police cɛdenw yɛrɛ kɔni k'olu bolo da maa saba yɛrɛ kɔni kan bisaba kɛ maa saba min na k'a fɔ k'u ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don moto suɲɛ yɛrɛ kɔni na feereli ma an ka Bamakɔ kɔnɔna na ko wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni yirimajɔ commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni ye ni o commissariat ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni bɛ commissaire principal Modibo Kajara yɛrɛ de kɔni bolo ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ale ka cɛdenw tun bɛ sɛgɛsɛgɛli baara ko dɔ yɛrɛ de kɔni na sɛgɛsɛgɛli baara min yɛrɛ kɔni tun bɛ ka boli suɲɛni ko dɔ hukumu kan ko hukumu yɛrɛ de kɔni na juillet kalo tile 21 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni ye yirimajɔ commissariat de police cɛdenw olu sera k'u bolo da maa saba yɛrɛ de kɔni kan a kɔni yirala k'a fɔ ko maa saba nin yɛrɛ kɔni na kelen si bɛ san 17 la
filanan si bɛ san 27 la sabanan o kɔni si bɛ san 38 yɛrɛ de kɔnɔna ko a bolodala ni maa saba minnu yɛrɛ kɔni kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi bisaba kɛ maa saba na k'a fɔ k'u ka baara bɛn don motoson yɛrɛ de kɔni ma ko bolo yɛrɛ kɔni dalen ni maa saba ni yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ kɔni Yirimajɔ komisariya de polisi ma olu ye sɛgɛsɛgɛli baara minnu kɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni jaabi fɔlɔw y'a yira k'a fɔ ko maa saba ni yɛrɛ kɔni na maa fila yɛrɛ kɔni bɛ ni o ye min si bɛ san 17 la ani min si bɛ san 27 yɛrɛ kɔnɔna ko olu fila sɛgɛsɛgɛli baara y'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna ko Yirimajɔ plateau quartier yɛrɛ kɔni kɔnɔna ko ni maa fila ni yɛrɛ kɔni ye moto fila suɲɛ du fila yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko maa fila ni yɛrɛ kɔni kelen ni ka ni moto fila ni yɛrɛ kɔni suɲɛ u sɔrɔla k'a feere maa sabanan yɛrɛ kɔni ma ni o ye min si bɛ san 38 yɛrɛ kɔnɔna k'u y'a feere maa sabanan min yɛrɛ kɔni ma o kɔni ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don moto in yɛrɛ kɔni fɛnɛ bayɛlɛmali de ma ko Yirimajɔ komisariya de polisi cɛ dɔw kɛlen k'u bolo da ni maa saba ni yɛrɛ kɔni kan u ye sɛgɛsɛgɛli baara minnu kɛ sɛgɛsɛgɛli baara in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'u sera k'u bolo da moto fila ni yɛrɛ kɔni kan moto fila minnu kun suɲɛna wagati tɛmɛnenw na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Yirimajɔ komisariya de polisi cɛ dɔw olu kɔni ye maa saba ni bɛɛ lajɛlen bila an ka kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ka bolo kan walasa olu ɲɛ kelen min ka kan u ka se ka da o kan wa min yɛrɛ kɔni Yirimajɔ komisariya de polisi cɛ dɔw olu y'a yira k'a fɔ k'u tɛna ko in yɛrɛ kɔni ka ɲi ta k'alisa u bɛna continuer sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni fɛ walasa ni moto ninnu suɲɛna lahalaya min na ale n'a sɔrɔ nin ko in ye réseau de ka fɛɛrɛ latigɛ ne ka réseau in yɛrɛ kɔni ci walasa u kana na wale jugu kɛ bilen ne ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni an ka police nationale ma olu kɔni b'a perepere latigɛ k'a fɔ ko ni opération min kɛlen filɛ nin ye Yirimajɔ komisariya de polisi cɛ dɔw fɛ ko opération yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka police nationale ma u ka cɛsiri baara la walasa min yɛrɛ kɔni criminalité ale ni délinquance ye k'o kɛlɛ ka bɔ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni commissaire principal Modibo Kajara ni ale de Yirimajɔ komisariya de polisi ɲɛmaa ye ale kɔni bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin a ka cɛdenw yɛrɛ kɔni ma u ka cɛsiri ale n'u ka baara kɛ kun ɲuman na ni opération yɛrɛ kɔni fɛ wa a bɛ tila ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma k'alisa an ka continuer an ka collaboration tɛmɛ ani an ka lakana tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ la walasa an ka se ka lakana tigilamaw dɛmɛ jamana lakanani baaraw la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Bamako direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence maaw yɛrɛ kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi halisa olu cɛsirilen bɛ opération kɛ la Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa min yɛrɛ kɔni ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka se ka olu ka lakana yɛrɛ kɔni sabati o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na min an ka DGCC ma olu kɔni ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ k'u ye u bolo da suman caman yɛrɛ kɔni ka opération dɔ sen fɛ k'olu y'u bolo da ni suman min k'a yira la k'a fɔ ko suman in yɛrɛ kɔni tun mana na dun jamana kɔnɔdenw fɛ k'a tun bɛ se ka kɔlɔlɔ yɛrɛ kɔni se jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛyako yɛrɛ kɔni ma ka d'a ka suman nin yɛrɛ kɔni kun tɛ suman ɲuman ye ko wa min yɛrɛ kɔni ye DGCC ma olu b'u bolo da suman nin yɛrɛ kɔni ka wagati min o y'a sɔrɔ u kun bɛ opération de contrôle dɔ yɛrɛ de kɔnɔna supermarché dɔ kɔnɔna na an ka Bamako kɔnɔna na an ka Bamako DGCC ma yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu ye nin opération yɛrɛ kɔni kɛ juillet kalo tile 16 tɛmɛnen san 2026 ko yan'olu ka nin opération in kɛ o y'a sɔrɔ jamana kɔnɔden dɔ de ye weleli yɛrɛ kɔni kɛ ni ka dénonceli yɛrɛ kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ ko supermarché dɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'a bɛ suman dɔw yɛrɛ kɔni feere suman minnu yɛrɛ kɔni man ɲi an ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛya ko ma ko kabini ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni weleli yɛrɛ kɔni kɛ ni ka dénonciation kɛ min yɛrɛ kɔni DGCC ma olu senfa joona ne ka taa se supermarché yɛrɛ kɔnɔ o selen supermarché yɛrɛ kɔnɔ na u ye sɛgɛsɛgɛli baara min kɛ supermarché yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka u bolo da suman caman yɛrɛ kɔni ka sɛgɛsɛgɛli baaraw y'a yira k'a fɔ ko suman minnu yɛrɛ kɔni sanuyalen tɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka dunta yɛrɛ kɔni ma ka sanga ni nin opération ɲumanba in yɛrɛ kɔni min ye DGCC maaw yɛrɛ kɔni olu bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma k'an bɛ nin sira min yɛrɛ kɔni kan k'alisa jamana kɔnɔdenw ka continuer o sira in yɛrɛ kɔni kan ko DGCC maaw yɛrɛ kɔni ka numéro vert yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko ni an kɔni ye a ye k'a fɔ ko produit dɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen min dati tɛmɛnen don walima an bisigara produit dɔ yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni DGCC maaw ka numéro vert ko bɛ jamana kɔnɔdenw ka bila yɛrɛ kɔni na an ka weleli kɛ u la ne ka signalement yɛrɛ kɔni di teliya la ni opération yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka Mali direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence maaw yɛrɛ kɔni ka opération de contrôle ko hukumu yɛrɛ de kɔni na u bɛ min yɛrɛ kɔni kɛ sanga ani wagati jamana localité fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa feere fɛn yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko a tɛ sariya kɔnɔna na ka se ka olu yɛrɛ kɔni kɛlɛ ale ni ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ min yɛrɛ kɔni an malidenw yɛrɛ kɔni kan ka lakana yɛrɛ kɔni sabati ni suman nin yɛrɛ kɔni dunni yɛrɛ kɔni ma jamana in kɔnɔna na sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa États-Unis jamana kɔnɔna na États-Unis ka lasigiden min yɛrɛ kɔni bɛ ONU yɛrɛ kɔni na ni o ye Mike Waltz yɛrɛ kɔni don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni ale ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko hali n'a sɔrɔ États-Unis ale ni Iran olu kɔni ye ɲɔgɔn farapeli yɛrɛ kɔni baaraw jɔ ko min yɛrɛ kɔni États-Unis fintigilakaw yɛrɛ kɔni k'olu pɛrɛnnen yɛrɛ kɔni don sanga ani wagati ne ka farapuw daminɛ ko kura ye ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma Mike Waltz yɛrɛ kɔni ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni États-Unis jamana ɲɛmaa ni o ye Donald Trump ye k'o kɔni ye décision yɛrɛ kɔni ta k'a bɛna na farapuw yɛrɛ kɔni jɔ fɔlɔ a bɛna
na lajɛ n'a sɔrɔ Iran ni États-Unis ka négociation yɛrɛ kɔnɔna na ɲɛ o bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ nin hakili damadɔni yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni États-Unis ni Iran yɛrɛ kɔni olu si tɛ ka faraku yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni ma Gulf region kɔnɔna na a ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'ale n'a sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi États-Unis ale ni Iran olu kɔni bɛ ka continuer négociation yɛrɛ kɔni fɛ fan bɛɛ ko n'a ta min yɛrɛ kɔni Iran jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni Donald Trump bɛ to ka menace minnu kɛ ni ka ɲɛsin jamana in yɛrɛ kɔni ma ko Iran jamana ɲɛmaaw kan ka o menace yɛrɛ kɔni ta sɛbɛ la États-Unis ka lasigiden min yɛrɛ kɔni bɛ ONU yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ale ka déclaration kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni États-Unis fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu pɛrɛn bɛ sanga ani wagati ni ka Iran gosi wa a y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni États-Unis maaw yɛrɛ kɔni k'u kɛmɛ ni ka taa u ka maramafɛn jugumanbaw yɛrɛ kɔni bila Moyen-Orient region kɔnɔna na walasa maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ye faraku kɛ ni ka ɲɛsin bateau dɔw yɛrɛ kɔni ma détour d'Ormuz kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o maa ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni gosi dɔgɔkun fila ɲɔgɔn gosi yɛrɛ kɔni kɔfɛ a kɔni yirala k'a fɔ ko nin y'a su damadɔni yɛrɛ kɔni États-Unis ale ni Iran olu si tɛ ka faraku kɛ ni ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma Moyen-Orient region kɔnɔna na o bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Pakistan ale ni Qatar yɛrɛ kɔni olu bɛ wuli ka jɔbaw yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka kɛ médiateur États-Unis ni Iran ɲɔgɔn cɛ la dan ka se ka kari kɛlɛ in na teliya yɛrɛ kɔni na États-Unis ni Iran yɛrɛ kɔni kelen ni ka faraku kɛli ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma k'o ko yɛrɛ kɔni jɔ min yɛrɛ kɔni Iran ka gardien de la révolution ma ka kuma lasela dɔ o kɔni y'a yira k'a fɔ civil tɛmɛnen juillet kalo tile 25 san 2026 k'a fɔ ko tile 15 laban yɛrɛ kɔni na kɛlɛ min yɛrɛ kɔni tɛmɛna États-Unis ale ni Iran ɲɔgɔn cɛ la k'o kɛlɛ in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni Iran k'ale dimi juguba de don États-Unis na ka da ka kɛlɛ in kɔnɔna na Iran États-Unis ka avion de guerre ale ni a ka hélicoptère 11 de tiɲɛ minnu yɛrɛ kɔni kun jɔlen yɛrɛ kɔni kun don dugumanaw yɛrɛ kɔni na Moyen-Orient region kɔnɔna na Iran ka gardien de la révolution ma yɛrɛ kɔni ka nin kuma lasela in ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni Iran ale ye nin tiɲɛni min don États-Unis yɛrɛ kɔni kunna o kɛra juillet kalo tile 8 ale ni juillet kalo tile 22 de ɲɔgɔn cɛ la san 2026 a ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu ye minɛn minnu tiɲɛ États-Unis kunna ko o minɛn yɛrɛ kɔni fɛnɛ na ko drone de reconnaissance ale ni drone d'opération 17 kun b'a la ko drone den 17 in yɛrɛ kɔni na drone den 8 yɛrɛ kɔni kun bɛ olu kun ye kura de hali u kun ma baara kɛ fɔlɔ ko États-Unis ka avion de chasse F-15 kelen yɛrɛ kɔni ni o yɛrɛ kɔni kun jɔlen yɛrɛ kɔni kun don avion jɔyɔrɔ dɔ la ko avion de patrouille maritime P8 kelen avion de transport militaire C-17 kelen fo ka taa se avion ravitailleur 8 yɛrɛ kɔni ma ko min yɛrɛ kɔni Iran ale ye États-Unis ka nin avion ba nin yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni tiɲɛ ani États-Unis ka kɛlɛ in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na tile 15 laban in na Iran ka nin responsable yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu bɛ tiɲɛni don États-Unis ka nin minɛn ninnu yɛrɛ kɔni na wagati min na o y'a sɔrɔ minɛn ninnu yɛrɛ kɔni kun jɔlen yɛrɛ kɔni kun don États-Unis ka base dɔw yɛrɛ de kɔni na Moyen-Orient region kɔnɔna na nka avion kofɔlen nin yɛrɛ kɔni kun jɔlen yɛrɛ kɔni kun don yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ kɔni na maa kofɔlen in tɛ walawalali yɛrɛ kɔni kɛ o ko in na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Iran ale kɔni bɛ ka yira k'a fɔ ko u ka tile 15 laban kɛlɛ in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Iran yɛrɛ kɔni tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don États-Unis ka maramafɛnw ale ni a ka pankuru yɛrɛ kɔni na kosɛbɛ ni ne bɛ dansigi an ka bidon kibaru la an b'an kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carilen ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan nɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma